Amalma kangrani yana mini anga jamana chikurbani sukurbawi yala bamako biseka daminewa au nafo jusi traure funayi mun kumayi da bintene ndoyina kumaningoni afoli kuma kalaman foli tumadola atiseka dajini bintene ndoyina utukalo tlifolo mwere biseka fo aslame kalo usayelema anyi tliflanyo keola jomine kalo koni ninko yenomba do nyiningale dine kele kulu do be no kama nasrakana ko groupe de soutien à l'islam et aux musulmans nonko ukawulika do kulu ye aslame jigi ani islamo jigi kulu ye alamsa tumane no bena je kalo tlemgani shegema nono ye kangarda kuma gbelan fo no ye pavalikelaw jatke wale kejugu keba menu no wale bikeni to bafu mako groupe de terroriste uka jaboli kuma ni uka papali kuma gbelan ku kembe kuka dagaw sigi bomoko dala ani mali dukuba do ngani kuma mali lakana baw mali kala daga nyimgo Soba no chef d'état-major général de l'armée malienne ako tindo nikmanu nungoni fora nunu fe ga mashi jawli ni desekma munu ikelenyo na bafeka dese abe bagbali kuma jugu munu fo ga yala bagbali do sawa ako make chugo kunafuni labeni ani kunafuni fasili lase bonda somimbe nuka mako stijo tamani Alea jira kafo Muhammadu Bari na akamaleya chwae Abu Yeya. Ale kele wolomi nukoko ubafeka dine kele dagasigi. Noye Amadou Kufaka mgowe. Niye Amadou Kufaka dankan folay. Ako mali telafia. Funi mali signa. Kake dine jamanaye. Ilikmendi forafe. Kukuluka kele chau noye mujahidinu ye. Kulube bunko lamini fambefe. Bawuya jira kafo uka kele daga sigi kwa bike tlefe ani shufe mali dugubaw caman kono ngayani alibeni dandige ni kuma gwelem nunu fo kanyeshi fasoma mali kele daga nyimgo bano chef d'état-major général des armées maliennes aliya jira kafo ni lamali minumbe sina ni papali wale jugu minumbe sina abe femi jira drodi kafo nunu mbafe ka desedi kunote ku utumbe keleke chugumi korole atiketi folola utun jaka gele fangatumula kasi hakemi mafubita mali resolasi kele fuka dagawla ubeka desedi bato beni jigilatike yereni halaki bara nunu keto ubafo minumako atakemikaz chukurbani msukurbaw atakemikaz yefemi wikafo mabire ni saraka ibiseka tasma siri irela ki karim muka tasma biseku jini ere konte wale be mugu siri irela wale be mugu siri bolfendola bolfen ibi nyeshi yorodoma ibita ire ni konte ngama ma be ibanyini ubekasa abe fode mako ataka kamikaze wahalni yayi kafo nunu mbeka dansago wale utaka jamana de segere wale ubeka mugu prenta uta kata do yorola ko nimbe uka desede kofo kafo kununu miseka bomoko daminewa matido walo ka bomoko damine ukoka chini wale ukewa mgodo nyiningale ulu ajira kafo adola aiseka kekoi nunu mbe kiletike wale utaka mali dugubaw ani dugumsendo segere sijo tamaningo kolu ye mgodo nyiningano alitungarai alebe kanani lakana dabali fere abo nyedon kosabe kafo kununu miseka bomoko ere damine ku saguna keletike wale kuluke bonko fambela jelena ko konin teche kuluni nuka mako uluye aslame jigi yani islamiya jigi kuni wati laba nuna digi keru la kosobe odela kunu tuna seka keleta kamali solda siu segara desero la ubu nyeshi dugude ma ani jamana diminu ubafeka uludike uka tunyoni wale kolokolo uyoro nuna sijo tamani ye aliyiniga nazarakana hay femi info noy ali tungaray ufeni chikorbani musokorobo de démontrer leur efficacité par des attaques lorsque ces groupes sont en difficulté tuma nimpapali kela nunu ninjatike wale jugu kebaw nu ye gelea soro tuma
Ils chercheraient à tout bout de champ non seulement de démontrer leur efficacité, u b'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na u bɛ se ka mun hakili siɲɛ cogo min k'a fɔ ko olu dɛsɛn tɛ wa hali bi nafa bɛ olu la farinya bɛ olu la olu fanga ma ja si fiyewu par des attaques symboliques en vie. u bɛ o lawaleya ni kɛlɛtigɛ wale dɔw ko olu kolokolo De délégitimer l'élite politique au pouvoir, c'est cogo min u bɛ se ka fanga marabaw k'u lagosi k'u mankutu tiɲɛ k'a fɔ ko u bɛ kuma minnu na u ta tɛ tiɲɛ se minnu n'u ko se b'u fɛ u se t'u fɛ tiɲɛ yɛrɛ la. différentes hypothèses de s'attaquer. U bɛ kɛlɛ fɛɛrɛw ani kɛlɛ dabaliw caya kosɛbɛ ka bingani walew ta À des centres urbains, dugubaw kɔnɔ ka sin duguba kɔnɔnaw ma. D'imposer un blocus sur tout Bamako. U bɛ Bamakɔ b'a fɔ k'u bɛ Bamakɔ daminɛ tuma dɔ la m'u ka tali ka segin ka m'u bali o la. D'y appliquer la charia. U yɛrɛ ko de ko olu ka kɛlɛ kun ye u b'a fɛ ka silamɛya diinɛ karaba sariya bɛ laboli ka wajibiya faso kɔnɔ cogo min. Sont des hypothèses, entre autres, qui pourraient être avancées. Ninnu ye kɛcogow ni dabaliw ye dabali minnu u bɛ se ka a lajɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ u bɛ se ka minnu lawaleya. Mais difficilement au regard des pertes subies par ces groupes. Nka n'i y'a ko lajɛ ni ji ɲɛma jɔlen ye nin tɛna kɛ fɛn nɔgɔ ye nin tɛna se ka kɛ u yɛrɛw fɛ ni nɔgɔya ye ten. On pourrait arriver à ce stade quand on analyse de façon objective. Ni mɔgɔ min ye nin ko in lajɛ ni hakili ye k'a lajɛ ni ji ɲɛma jɔlen ye. Les dynamiques conflictuelles au Mali, certes des attaques sporadiques pourraient être. Tiɲɛ dɔ u ka kɛlɛtigɛ u bɛ se ka daga u ka kɛlɛ dagaw sigi ka kɛlɛtigɛ wale dɔw kɛ fan dɔw fɛ. Peut-être ça et là. Yɔrɔ ni yɔrɔ dɔw la nka. Prétendre asseoir une gouvernance. K'a fɔ ko olu fanga b'u la bi k'a fɔ k'u bɛna se ka u ka fanga n'u ka ŋaniya n'u ka mara jagoya karaba k'u boli Mali kɔnɔ ni dugubaw kɔnɔ kɔni. Sur une ville donnée comme Bamako, I n'a fɔ Bamakɔ. l'hypothèse demeure très marginale. Ninnu kɔni ye fɛnw ye fɛn minnu maa tɛ se ka limaniya n'a ye k'a fɔ hali n'a ŋaniya b'u la ko bi kɔni a fanga ni a se bolo ye. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ni mɔgɔ min ye nin ko ninnu lajɛ ni ji ɲɛma jɔlen ye tuma dɔ la a bɛ se ka kɛ fɛn ye fɛn min a bɛ mɔgɔ papa sabu ni nin kuma nin bɔra mɔgɔw da mɔgɔ minnu dunanw yɛrɛw tɛ maliden don sabu min tɔgɔ fɔra ale tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye Amadu Kufa ye Masinaka de ye. Amadu Kufa a ye marifa ta tuma min n'o tɛ mufti mɔgɔw b'a dɔn kosɛbɛ maliden don hali Yad Agali fana ye maliden ye. Ninnu k'a fɔ k'u bɛ marifa ta ka faso kɛlɛ tuma dɔ la maa b'i yɛrɛ ɲininka kori ninnu ka kɛlɛ kun ye diina ko de ye yala silamɛya ko don wa ninnu bɛ se ka kunbɛ cogo min na u b'a kɛ ni hakilina minnu ye. Africa Television ale ye Mali kolatigɛ ɲɛdɔnbaa dɔw sigi baro la o dɔ o ye Sheikh Umar Konare ni jɛna baro kɔni a kɛra tubabukan de la an b'a lajɛ n'an sera ka dɔ yɛlɛma aw ye bamanankan na aw ka se ka faamuyali kɛ dabali ni fɛɛrɛtigɛba i t'a lajɛ k'a fɔ ko dabali ni fɛɛrɛ bɛ mɔgɔ bolo ka fɔ bɛ ninnu ka bingani wale ninnu ka marifa ta ka taa yɔrɔw daminɛ ni marifa ye ka mugu ci la ni mɔgɔ tun bɛ se ka a bali cogo tɛ u la u kɔni bɛ se ka ŋaniya ta wa u bɛ se ka fɛɛrɛ ni a dabali tigɛ ni mɔgɔ tun bɛ se ka u balikɛla ninnu jatigɛ wale jugu kɛbaaw k'u bali u ka ko la cogo di. Yala l'Américain ka soba min n'o bɛ New York n'o ye World Trade Center ye u ye pankulun ta u yɛrɛ ka jamana ka mɔgɔ ta pankulun don ka taa kɛ ka sangasoba ninnu k'u jeni f'a bɛɛ yurula ka jigin yala l'Américain minnu ni se b'olu ye ka tɛmɛ bɛɛ ka kuma in bɛ nin yɛrɛ de. N'o ko tun bɛ se ka bali i b'a sɔrɔ Ben Laden ka kɛlɛkɛlaw l'Américain tun bɛ se k'u bali. Le Bataclan en France a été frappé. Les terroristes peuvent frapper partout. Min ye Fransikaw olu ka ɲɛnajɛ yɔrɔba dɔ bɛ yen ko Bataclan ko taara mugu tiɲɛ ka mɔgɔw fa
papalikala no kono no ko be min keji fon fan fe ni se ka ke. Vous avez vu aujourd'hui Kati? Oh, min gara an yere fe Kati ko sayna aw yo fana yo. Ils auraient pu attaquer chemin faisant Kuluba. O se fe kuma mun sera ka do Kati kan kamuguchi no tungo bina Kuluba kamuguchi u bese ko fana keke. Et pourquoi pas le siège de la cité administrative? An yere ka ministre bonda sobe romina muna utina se ka ta muguchi fana. Il faut s'attendre à tout et redoubler de vigilance. Nous koni nous ku be fongo fenke be desede note nous ku bake ube dabali ni fere bela gelentige adante kire nindi ka hakilina bode ira adante ukamugu siru yera wala kado mobili kono mobili mugu sirlendo wala mobili falendo mugu la kata tamene nu yere ulu koni ntewu nu bise ko kekawa ikasika kanka fono nu bise ka fen chamaka du cœur de l'appareil sécuritaire malien va au moins kake kata fo malika sorla si daga ba min be kati kansunjata ka fo kata kele binyinka ngoni ujaka geledenga kayesa utara kele mi nu yake utumba fe kaminke onyesro balia koni avoir pour effet de renforcer la nimena ke sabuye malikana ni malila kana baw nimena ke sabuye yerobulu kaddo fara janto ni chesrika vigilance de nos forces armées anga kele chawkoni ni dalude ni jaga sere de uyeraw ka do ka fo nunu labene do ku be kama wo nuku ba ke funu desara mais il faut comprendre faka famude l'objectif langini mimbe nunu fe ni yere ni halaki ko nununa c'est effectivement de terroriser la population adaba kunye ka jamana de papade ku jabo ka hakile sigi ani hakilatige ubetla maldew na chugomi de détruire le message véhiculé par l'armée mali solation kamimbe udasisa no de kafo ambeka kele masaya farida antate papali kelaw ukana bianga ngu kele antato yetuguni ubeyoromi nu sebebe kele manan yere ya don ku felebo wakatu kele fu fana ka dagala être en train de monter en force mali solation na fora kafo beka farnya ni kele doni ni kele masaya farida kuma mimbu da puissance c'est la koni de propager dans l'esprit des Maliens ubiseka maldew hakli sonya chogomi découragement ka chogomi ujigila biseka tige nuka solation ye chogomi ujigi biseka tige nu fasoye c'est les Maliens qui doivent résister maldew ni kan ka do ka fo uyera ka ke ngoni la minewni tensa à ce message sibyllin ubeka ni jatige wale ni jabo wale jugumnu ana wale nunu ta ka faso segere qui se cache derrière les attaques de ce genre. Nunu mbeni jatike wale ni po ni keletike wale jugu munu kenga niyamimbu kono ukana seka nyesrofyew. Mais nga il faut dès maintenant réfléchir fo si sambali kan ki I hakli jagabo maldini mali marabo à une stratégie de dabali ni ferem kanga tige kanunu kumbe de moyen et de long terme moguni na sisa ni dunya nata nunu feren dabali minum seka tige kanunu benchugumi pour pouvoir venir à bout kaseka nunu bali kasetige asro kanga ni ajugu nununa du terrorisme papali wale nununa. D'accord. Mais peut-être que ces mesures-là, je vais les énoncer. Nuna wati nata nuna mseka wala le warake. Exactement. Professeur Kisima Gakou par rapport à ça. Kalava Kisima Gakou yala ningoi ya famu chugudi. Les garnisons sur la dizaine d'attaques de ces 72 heures. Ni keletike wale munu taraka solasi dagata nunu segere ni tle dama munu kono. C'est vrai, il y a eu quelques victimes côté. Tiens, halna ya soroka fo mali solasi do faru lake. Bien, mais plus ou moins il y a une capacité à ananaye inafo mali solasi si do faralu kanka nunu ka papali kela wale nunu be ni kelebe résister à prendre un peu le contrôle, à riposter. Akera inafo ni tarabi mogoka ni koni se soraka nga utama kewe utara keletike yoro yasro mali solasi la benendo ku kumbe ni kelei. Heureusement à ces attaques-là. Contrairement à ce qu'on entend que le terrorisme aussi monte en puissance. Ali na yasro ubeka foko papali kela nunu ubeka kele fari kurada. Il faut se féliciter du fait que nos soldats ne sont plus mis
en débandade. Mali kan ka barka da bi sabu Mali soldat te boli tuguni kele gwani. Nos camps ne sont plus occupés par des terroristes. Papalikela nunu tetanga soldat daga kono ka soldat gushi bulen kofe ku ka daga mine o teke tuguni. Qui viennent y prendre le thé tranquillement pendant. Be banga soldat kele soldat mana boli ka daga to e bo yoro ku ka temi yoro e wati do kono. Nous avons acquis une capacité de riposte. Sika fo itala Mali soldat koni u la benendo 600 ni kele binu kan u kana u yɛrɛw lafasa dɔrɔn dɛ u yɛrɛw ka kɛlɛ gwɛn ka fɛlɛ bɔli kɛ u bɛ k'u se farida dɔɔni dɔɔni. Ça ce n'est pas rien. O tɛ gansan ye dɛ k'a ye k'a fɔ Mali soldasiw ti boli kɛlɛ ɲɛ tuguni ni kɛlɛ binu kan u yɛrɛw ta tɛ lafasali dama ye dɛ u bɛ tila ka kɛlɛbaw kɛlɛ fo k'u fɛlɛ bɔ. L'ennemi a frappé puis a s'enfuir. A nana kɛ sa u tɛna gosili kɛ u tɛna Mali soldasiw daminɛ ni mugu ye k'u fa min bɛ boli u ka boli a tɔ tɛ o ye koyi n'u kɔni jagɛlɛyara bɛɛ kana bi Mali soldasiw kan n'a sɔrɔ soldasiw fana labɛnnen don k'u kɛlɛ wa tila k'u fɛlɛ bɔ. Ou a frappé et mourir. Wala Mali soldasiw kɔni hali min bɛ to a la u kɔni bɛ gosili kɛ. Ça c'est bon, mais la seule action militaire. O bɛ ɲɛ nka kɛlɛ wale kelen min bɛ kɛlɛ sɔrɔsiya sira fɛ. O tɛna se ka ninnu setigiya sɔrɔ ninnu kan k'u kɛlɛ papalikɛla ninnu kɛlɛli la yɔrɔ waati jan fɛ. Fo ka fɛɛrɛ ni dabaliw de lajɛ. Fɛɛrɛ ni dabali kura minnu n'u kan ka ɲɛɲini faso fɛ. Mali k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ min daga sigilen don Mali da la a nasiraw n'a bɔsiraw ani a ka misɛn janfa fanga ka bɔ a la kosɛbɛ. Min bɛ ka daga min bɛ ka sigi Mali da la. Fo Mali ka kɔn ka ko ɲɛdɔn de n'a fɔra k'a fɔ ninnu bɛ nin baara min kɛ kabini u ma se ka wuli Mali ka kɔn ka ɲɛdɔn k'a fɔ a janfa labɛnnen don min ka kan ka labɛn min kan ka kɛ u ka kɛ ka ninnu kunbɛn. Il faut renforcer le recrutement de proximité. Fo Mali k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛcɛ minnu kan ka taa Mali fɛ u ka taa faso fɛ yɔrɔ minnu bɛ yen ni daga ninnu sigin bɛ yen yenkaw yɛrɛw ka taa Mali soldasiw fɛ k'u kɛ kɛlɛcɛw dɔ ye u bɛ se ka u yɛrɛw ka sigida n'u ka yɔrɔ kɔlɔsi cogo min soldasi sira fɛ. Vous savez, personne ne connaît mieux quelqu'un que son voisin. Maa sigiɲɔgɔn de y'i seere ye. Un voisin qui soudain commence à abriter. N'a y'a sɔrɔ ko malidenw yɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ sigiɲɔgɔn bɛɛ b'i sigi ɲɔgɔn lakodɔn e ka bali ka i sigiɲɔgɔn ye a kɛn bɛ ka maa dɔw bisimila. Des terroristes. Papalikɛla dɔw. Ou commence à avoir beaucoup d'argent sans justice. E y'a ye k'a fɔ i sigiɲɔgɔn dɔ bɛ yen a tɛ baara wɛrɛ la a kɛlen don nafolobatigi ye ten gansan e dun t'a ka nafolo sɔrɔ cogo dɔn. Il est vite reconnu. O kan ka ɲɛdɔn teliya la k'a fɔ nin kɔni ye sɛgɛnnamaa ye. Donc il faut o la à Tombouctou, dans le nord, jamana kɔrɔ fɛ dans le centre, Mopti mara la massifier le recrutement de k'a lajɛ sa Mali yɛrɛ t'a lajɛ wa sigida o sigida bɛ yen ni bingani wale digilen don a yɔrɔw la ka yen sigibaw ye denw yɛrɛw ta k'u kɛ sɔrɔdasiw ye u yɛrɛw k'u faso u sigiyɔrɔ la ka na. Faire en sorte que dans ces zones là o yɔrɔ ninnu ka kɛ cogo la nin yɔrɔ kofɔlen ninnu. Ceux qu'on va recruter dans l'armée. Maa minnu n'u bɛ ta k'u kɛ jamana kɛlɛcɛw ye. Soit vraiment des autochtones. N'a y'a sɔrɔ papalik wale taara sisan ka Mali yɔrɔ dɔ sigida dɔ sɛgɛrɛ yen denw yɛrɛw ka ta ka kɛ sɔrɔdasiw ye u yɛrɛw k'u ka sigida la ka na. Capable de reconnaître les autochtones. Olu yɛrɛw bɛ se ka u sigiɲɔgɔnw dɔn minnu ye tiɲɛnikɛlaw ye u b'u sidɔn koyi. Minnu nana u si falen k'u bɔ jamanadenya la k'u kɛ papalikɛla jugu ye bɛɛ b'i sigiɲɔgɔn dɔn bɛɛ y'i sigiɲɔgɔn seere ye k'u kɛlɛ. C'est pas fini. A ma ban. Il faut intégrer les différentes milices là, les Dana Amasagu. Mali sigiyɔrɔ bɛ yen minnu kɔni ye marifa ta k'u ka sigiyɔrɔ k'o lakana ni marifa ye o kɛlɛcɛw k'u bɛɛ ta k'u kɛ Mali sɔrɔdasiw dɔw ye ani yɛrɛɲini lakanakulu tɔ minnu bɛ yen u bɛ se ka labɛn cogo min k'u kɛ Mali sɔrɔdasiw dɔw ye. Pour leur survie. Minnu bɛ kɛlɛ la u yɛrɛw ni n'u ka sigiyɔrɔ n'u ka fɛnw bɛ se ka kana cogo min olu ka kɛ Mali kɛlɛcɛ dɔw ye kɛ.
Donc il faut les intégrer dans l'armée. Fuka nunu ka laje chogola chogo nunu miseka taka ke Mali keleden dowi. Qu'on ne parle plus de milice, mais plutôt de Otuma ka bo yene ni makara kelechela ka ke fasoka sorla si dowe fasoka la kanaba dowe. De l'armée ayant des capacités spécifiques. Nunu be usigiro do, ube chenikela udon, ube usigi yoro gelea udon. Nous tara kuke sorla si uye tuma dola. Le Mali n'est jamais en train de l'engager. Il faut une formation théologique. Fu munu fana nu beta kuke kele chauye. Fu ka la famu, ku kala, ku dege, ku la jo, Mali solda si adenyana. Akana kunyana kafo lubeka keleke usigiro drondi waluka kabla drondi uluka ta kuke nafo Mali kele chau. Des Maliens. Maldingoni. Pour qu'ils comprennent que le djihad qui conduit au paradis, le djihad uka donc kafo djihadimi nabe mogo blakata aljine kuno que le prophète a prêché Chidi sallallahu alayhi wa sallam aye djihadimi fo na ye ankala noyi sur lui obéit à des critères. Djihadi kuni kele wala djihadi teta kechuku fuila fu chidi yere ya fo chuko mina chie yere la jati. Ce n'est pas une guerre avec lui. Finto ka haketo ninte finto bereye finto kelete kui. Et c'est ce caractère aveugle qui distingue le djihad. Mimi nte mabomana kanke na fo finto o danfara de be chide ka djihadi ani nuka djihadi che. Du terrorisme mené sur notre sol. Papali wali che jugu minun ban fajimana kan ningoni ye ina fo djihadi kela minun ube djihadi keleke ni finto bre. Donc il faut que les Maliens soient formés à cela. Faut Maldin kala famu lade. Nous avons des juristes consultes, nous avons des érudits. Mugu ban fe minu donke bawye ma ban fe Mali kono minu be nolu yera ye dine nyedona ngana uye. Musulmans peuvent être mis dans ce service-là. Olu kaseka blani ngola ka nyenyi ni bereberela. On n'est pas en train de le faire. Et si on gelay mi Mali kono o dabali no fere nunu o tetke fiu. Nindu shamar kunare na se kale ka baru bela jelela se nga chikorbani msokorbao akera ina fo Mali refuna ye jamana min ta hakli jagabo note Mauritanie fle on nitle biche muna papali kele teke Algérie fle ni on ni Saheli che Algérie jamana de be on ni kwaji che ba fo mi ma kwaji min be farafina ni farajela chela Algérie kele no ka tanyesro Algérie ni kele ke Mali nyew Mauritanie fle ni Mauritanie sentalaw nunu ka kele tika bi Mauritanie kaw Mali ka laje na ya soro ka fo nunu ka kele kunyi al-islamiyya di jati dugu ba on fe Mali kono ya minu foite ni al-islamiyya te o yere dugu ka cha kusebe chokorbani musokorba ne Jose Traoré bita busukono ado be hali ji nyumante soro ka mi ufe gaiba soro abe islamiyya ero ni mo mi ngwa ngolo jara ka dugu fle fami fe oye konobugu ni sara konobugu bita konobugu ni baniche safe ni kunda segu konsa ni sara konobugu ibi fara dugu bodala ibi soroka siraba blemne ayoro la jarala kaw ni kunela kaw ka chai kusube bumunan dugu du nga dumi netara soro muso be misiri be na yere tunya fuyi nga ta misiri kono angata baro yisigi nga jama chaya fe mutunte ku misiri kono cheni muso utaram bismillah dugu kenebaka ukuma ko mugo mimbe abe mugo bakilimbo muso ka cha kuso netara muso soroy muso ni chewte fangele refe Allah wa muso ni be muso dimsani fara muso selenka hijabu de be nimbela wallahi wa netara yoro chamana Mali kono nimbe Mali fan chaman fe kafuku Mali dugu be o manchantu gunde ko misirita dugu mi ngono manchade o dugu mi jamana mi zigirani aslamiyai mabu jamana kele kube dine kele kewa sharia bi bule on fe Mali kono ni ambe furu siri nkante meri la furu made sira dilendo sisan ko furu be siri misiri kono wani furu be siri misiri kono sebe min be boy o ba jira ka fo furu selendo o te sharia doye islamai ni fatura ngi ka chebe tla ni sharia di anga furu be siri ni sharia yi anga dingunu be ke ni sharia yi ngambe islame du made hala nga janaja be ke ni sharia yi o be ke Mali dugu min kono o ka chabi de o tumambal mamunum be nuku kube ka keleke ni dinai o bi sharia min yiniu yala utaon fe yankapama hali na ya soro ka fo islamiyya dina na filibanchiya bara do bike anfe ne hakila ka fo dine
kangaranw diinɛ ɲɛdɔnnaw olu fana b'u selaw Mali ka dabali tigɛ dɔrɔn dɔɔni faamuya bɛ se ka na cogo min n'o tɛ Cheikh Umaru Konare ye fɛn min fɔ sisan ni ninnu ko k'olu ka kɛlɛ kun ye tiɲɛ yɛrɛ ye Mali ka kɛ a silamɛ jamana ye u b'a fɛ ka kɛ ni sɛbɛn de ye wa tiɲɛ don Mauritanie kɔnɔ a sɛbɛnnen don ko République islamique de Mauritanie tuma dɔ la i b'a sɔrɔ o de y'a kɛ u kɛlen ka Mauritanie to yen nka Algérie don a ma sɛbɛn République islamique d'Algérie koyi hali n'i taara Mali kɔrɔn fɛ ni ko nin sera Mopti ka taa fo Tombouctou silamɛya fanga ka bɔ hali anw minnu bɛ yen n'anw ye tilebiyanfan mɔgɔw ye mɔgɔ kɔni tɛ a silamɛya fɔ Manden masakɛw u taara Maka o y'a sɔrɔ farafin jamanaw caman minɛn tɛ sisan yɛrɛ la ni lamini jamana in lajɛ sisan kɔni u yɛrɛw ka mɔgɔw bɛ ka faamu sɔrɔ n'o tɛ maa fɔlɔfɔlɔ minnu taara diinɛ kɛ tukɔrɔ jamana in na a bɛɛ ye malidenw de ye nin ko in kɔni ye kabako ye. Tout ce qui arrive aujourd'hui est le fait des hommes. On n'a pas que des amis. On n'en aura jamais assez d'adversaires. D'accord. Voilà. Ok, c'était juste un constat, Ousmane Bamba, au moment où au niveau du bilatéral. Ousmane Bamba, jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ fanga ɲɛmɔgɔw ka ɲɔgɔn sira taama. Là, il y a eu des incompréhensions. ɲɔgɔn faamubaliya dɔw kɛra Mali ni a jɛɲɔgɔn jamana dɔw cɛ an ka jamana marabagaw fɛ. Même au niveau du multilatéral et puis également. Hali jamana yɛrɛ sigidaw ni diɲɛ jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn sira taamaw fɛ. Au niveau du bilatéral, notamment avec la France aujourd'hui. Ni jamana fila ninnu Mali ni France cɛ lajɛ bi. Vient s'ouvrir un autre front. N'a fɔra k'a fɔ gɛlɛyaw bɛ yen gɛlɛya wɛrɛw nana i n'a fɔ pubalikɛlaw ka nin wale ninnu. La Katiba Massina. N'o ye Osama Ben Laden a jigilama minnu bɛ yan n'o ye Amadou Koufa ye. Amadou Koufa fana ka kɛlɛbolo min bɛ an fa dugukolo kan. Que cette transition-là. Yala nin tɛna kɛ doni ye min bɛna caya don ani furancɛ fanga marabagaw kunna wa? Les capacités, les coups de France. Yala fanga b'u la doni b'u la u bɛ se k'u disi da nin ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ wa? Faire face à ces récriminations-là. Ni lagosili kuma ninnu jalaki ba ninnu ta k'an ka faso sɛgɛrɛ yala Mali bɛ se k'i kwada nin bɛɛ la wa? Empoignades de part et d'autre. Fan bɛɛ fɛ. C'est là où je suis pas un peu d'accord. O yɔrɔ de la ne dan tɛ mɔgɔ dɔw ka kuma na. K'a fɔ nin bɛn sema ko ninnu ko mɔgɔ man ka nin ta ka nin bila I ka jate kɔnɔ. Ne yɛrɛ kɔni ne ka hakilina ye fɛn min ye nin ko la ne ye min jateminɛ ne yɛrɛ bakun. Min ɲɛ tɛ nin ko in golobabaga nin kojugu kunyanfa nin janfa siriba tɛ jamana wɛrɛ ye ni Faransi tɛ. Faransi de bɛ nin ko in jukɔrɔ ne kɔni ka faamuya la. Ni ko sisan ko Masina kɛlɛbolo ye o ye jɔnni ka kɛlɛbolo ye? Ninnu ka kɛlɛ kun tɛ foyi ye fo u yɛrɛw ka taɲini n'u ka nafa wɛrɛ kɛlɛ de bɛ ninnu na min tɛ diinɛ ko ye. An y'a ye misaliyara an y'a ye k'a fɔ tuma min na Barikani bɛ an fa dugukolo kan ninnu kɛlɛbolo ninnu tun bɛ dɛmɛ Barikani fɛ kosɛbɛ ani jamana wɛrɛ mɔgɔw fɛ. An b'o kalama. Bon Cheikh Umaru fana karamɔgɔ Cheikh Umaru fana ye diinɛ ko sen don nin na. Ne kɔni limaniɲɛnen don k'a fɔ ninnu bɛ kɛlɛ min na ninnu tɛ silamɛya kɛlɛ la dɛ. Ni ko sisan k'i bɛ Mali kɛlɛ kɛ diinɛ ko kɛlɛ ye i bɛ maa caman sɔrɔ min bɛ tɛmɛ n'i ka hakilina ye. O de la ninnu kɔni bɛ k'u sinsin silamɛya de kan n'o tɛ ninnu ka kɛlɛ tɛ silamɛya kɛlɛ ye. K'a fɔ ko ninnu bɛ jihadi kɛlɛ de la wa u kɔni bɛ jihadi kuma fɔ da la nka u ka kɛlɛ tɛ jihadi kɛlɛ ye dɛ. Ne ninnu yɛrɛ fɛ ne tɛ ninnu kɛ jihadi kɛlɛkɛla ye wa hali u ka kɛlɛ in ne t'a fɔ ko jihadi kɛlɛ don. Ne kɔni bɛ ninnu bila minɛn min kɔnɔ ninnu ye papalikɛla juguw de ye nin ye jawuli walekɛbaw de ye ninnu kɔni u b'a fɛ ka mɔgɔw bɔ dabalo kan dɔrɔn. Mɔgɔ minnu yɛrɛ b'a fɔ u ma ko diinɛ kɛlɛcɛw don ko diinɛ kɛlɛkɛlaw fo o yɛrɛ dama fɔli. Aw bɛ o kuma min n'o bɛ fɔ aw fɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye maa dɔw bɛ k'u kanu ka k'u fɛ k'u ye jihadi kɛlɛkɛbaaw ye k'a sɔrɔ mɔrɔ o si tɛ. Nin tɛ diinɛ ko kɛlɛ ye fiyewu. Nin kɔni ye n b'a fɛ ka wali jamana kɛ n sago ye n b'a fɛ ka wali jamana minɛ a tigiw la
Mali bɛ yɔrɔ min na n'a fɔ ko bi taɲini jamanaw ni taɲini diɲɛ taɲinikɛlaw olu de kɛn bɛ ka an faso kɛ u ka kɛlɛdaga ye. Nous sommes devenus un enjeu pour nous. Anw kɔni fɛ komi nafa de b'an na an ka dugukolo nafa kosɔn maaw bɛ kɛlɛ la dɔw b'a fɛ ka an k'u sago ye minnu b'a fɛ k'an k'u sago ye dɔw b'a fɛ k'an minɛ olu la. Mais maintenant je veux tirer les enseignements pour moi. Ne kɔni fɛ maa bɛ se ka kalanwalada min sɔrɔ nin na. L'attaque de Kati pour moi. N'i ye Kati kɛlɛ min tigɛra ka Kati sɛgɛrɛ ni mɔɔ ninnu fɛ. Nous amène à réfléchir sur réellement ninnu kan ka kɛ sabu ye min b'a to an kan ka hakili jagabɔ kosɛbɛ. d'avoir les cas en plein centre des populations. Ka ni kɛlɛ ta ka taa bin Kati kan jamanadenw bɛ kin min kɔnɔ ye ka taa ka sɔgɔli k'a ɲini ka sɔgɔli kɛ fo malidenw yɛrɛ cɛ la. Est-ce qu'il n'est pas temps de faire une réflexion nationale? Yala Mali waati ma se Mali k'i hakili jagabɔ wa? Voir quelle est la meilleure position de ces cas. Est-ce qu'il faut pas Yala Mali tɛ se k'i hakili jagabɔ nin ko in bɛ se ka minɛ ni minɛ cogo min ye wa? les externaliser un peu? On a des routeurs. An k'a lajɛ sa an ka nin ko in an ka a bɔ jukɔrɔ k'a da lɛfɛ la dɛ. Un peu derrière Kati haute là. Ka Kati yɛrɛ dama tɛ hali Kati lamini in bɛɛ. Comme l'a dit le professeur, il faut même aller vers un contrôle électronique. Fo Mali yɛrɛ k'a ka jamana kɔlɔsi hali n'a bɛ kɔlɔsi ni diɲɛ dabali fɛɛrɛ kuraw ye ni maa o maa kulu ni maa o maa k'u bɛ wuli u ka wuli ka dɔn ka ɲɛdɔn ni diɲɛ dabali ni fɛɛrɛ tigɛ kuraw ye an ka dagaw kɔnɔ déjà à 100 mètres fo k'a faamu Mali ka sɔrɔlasi dagaw yanni ka gɛrɛ mètre 100 ɲɔgɔn i natɔ a ka dɔn ko e b'a fɛ ka na de. Signaux qui clignotent pour alerter déjà. O ka se ka dabali ni fɛɛrɛ tigɛ min b'a to ni jugu ko k'a bɛ se sɔrɔdasi dagaw ma a ka dɔn ka bili yɔrɔ jan fɛ. Donc est-ce que les camps sont à leur place, que ce soit la base? Yala o Mali sɔrɔdasiw yɛrɛ u ka dagaw yala u b'u bila u bɛ yɔrɔ min na yala u kan ka to yɔrɔ yɛrɛ la wa? De l'ACI ou bien le camp de Kati. Hali ni jateminɛ kɛ ACI kɔnɔ hamdalayi tubabuw ka kɛlɛkɛla dɔw bɛ yen Kati fana camancɛ la sɔrɔdasiw bɛ yen. Aujourd'hui avec la démographie, est-ce qu'ils sont à leur place? Yala maa b'i yɛrɛ ɲininka sɔrɔdasi daga minnu bɛ Mali kɔnɔ yala jama cɛyalen fɛ fɔlɔ la a tun bɛ se ka kɛ a bɛ dugu kɔfɛ nka sisan dugu bonyana dugu laban nana kɛ sigi fo sɔrɔdasiw ka dagaw kan. Ça c'est une réflexion à faire. Ni hakili jagabɔ ye. Je suis à la télé l'autre jour, on parlait d'ailleurs c'est un projet que j'avais lancé il y a longtemps mais c'est malheureux qu'on m'a pas appelé, on parle de cyberdéfense aujourd'hui et c'est heureux. Et c'est heureux, on comprend que Mali ka fɛɛrɛ ni dabali kuraw ɲini Mali kɔni a ka kuma in bɛ min jira cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw Mali de ye dafa mugu jalan na minnu k'u b'an ka jamana la kana kɛrɛnkɛrɛnnenya Faransi aw b'a faamu cogo di Faransi bɛ k'a ka kɛlɛcɛw doni ka bɔ Mali kɔnɔ hali minnu ko olu ye marifatigiw ye sisan ye u ka kɛlɛ waati ye ne hakili la ne Jose yɛrɛ kɔni hakili la olu de tun kan ka sɛbɛn ci Mali ma k'a fɔ Mali ye hali n'u bɛ tɛmɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛ u b'a fɛ ka fɛn min fɔ Mali ye komi Faransi taara anw tun ka laɲini ye Faransi ka taali ye ni Faransi kɛra tafɛn ye an b'a fɔ Mali sɔrɔdasiw ka n'u labɛn dɛ nka olu ni anw an ka kɛlɛtigɛw jɔ fɔlɔ yanni Mali bɛ se ka basigi o furancɛ kɔnɔ olu ka cidenw ani anw ka cidenw an ka sigi an ka kuma jamana in basigili fɛ anw b'a fɛ jamana in ka taa kuntilenna min kan anw b'o fɛ jamana marabaw fana ni jamanadenw b'a fɛ ka taa jamana ka taa kuntilenna min kan jamanadenw ni jamana marabaw k'o hakilinaw fɔ an ka jɛ an ka kuma an ka bɛn kɔrɔ ani silamɛya de don silamɛya tamasiyɛn fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye ta Mali kɔrɔn fɛ kɛ ta Mali dugu kɔnɔ bi yɔrɔ jumɛn bɛ yen ko misiri tɛ yen wala misiri ma sɔrɔnyɔrɔ la wa mun bɛ taa seli misiri la koyi ni a silamɛya kɛlɛ de don an t'a ko ɲɛɲini tuma min na Faransi bɛ ka taa n'a fɔra k'a fɔ waati de ye aw ko k'aw n'an bɛ diinɛ ko kɛlɛ la aw ni Mali sɔrɔdasiw bɛ ka kari ɲɔgɔn na kabini ne yɛrɛ kɔni ye Emmanuel Macron ye k'a fɔ ko Mali sɔrɔdasiw k'u bɛ ka fulaw fa hali a ma maloya kuma in fɔli la a bɔra ale yɛrɛ de da Mali ka nin ko in lajɛ ni ji ɲɛma jɔlen ye kabili Irisiw kɔni nana Mali dugukolo kan a kɛra i n'a fɔ fa wulila Faransi de la ni Lɔrɔbu jamana mɔgɔw la k'a sɔrɔ Mali dun a mana bɔ sira o sira fɛ kabili yɛrɛma hɔrɔnya taara kabili don min Musa Tarawele bɔra fanga na fo ka se sisan ma Faransi Mali bɛ e bolo k'i ka Mali lakana 1911 waati Mali dir'e ma k'i k'a lakana fo ka se nin don ma aw bɛna don min Mali kɔnɔ ni tun ye Mali dugukolo ta naani ye kelen de tun minɛlen don nka bi ni ye Mali dugukolo tila 3 ye 2 minɛnen don Mali ka mara tɛ ka se yen aw ko k'aw nana Mali lakana na ne ko jamanadenw t'u hakiliw jagabɔ wala an ka jamana de ka to Faransi bolo dɔw ko ne ma Jose n ko naamu hali ka fura a bɛ bɔ Faransi
e ka fɛnw bɛɛ bɛ bɔ Faransi. Faransi t'a ni an na, nka b'a san n'an ka wari de. O de b'a to anw tɛ se k'an yɛrɛ bɔ Faransi bolo. Faransi kɛlɛkun y'an ka jamana fanga ɲɛmɔgɔw fɛ, a y'u ka kumaw lamɛn. Ne ko Jose Traoré ne ma faamu, Mali faamaw bɛ kɛlɛ min na. Fo ni dalu wɛrɛ nana dɛ, k'a fɔ bɛ min fɔ da la o tɛ tiɲɛ. N'o tɛ, a ka Asimu ka kuma lamɛn bani. K'a fɔ ko Asimu tɛ Faransi fɛ, o tɛ dɛ. K'a fɔ Asimu a yɛrɛ ma kalan kɛ Régis la. A ko olu ka kɛlɛ kun ye Mali ko de, Mali ka nafa, aw k'a lamɛn bani. Mɔgɔw t'a sɔrɔ, u tɛ se ka ɲɛ dɛ. I k'i ta sɔrɔ, an fana t'a sɔrɔ, de défend. Donc u t'a défend, an fana Maliyɛnw t'a défend. Kɛlɛ o de, e bɛ fɛ k'i ta sɔrɔ, mɔgɔw t'a sɔrɔ, u tɛ se ka ɲɛ dɛ. I k'i ta sɔrɔ, an fana t'a sɔrɔ, bɛ ka nisɔndiya. Mais e ka soja, an nisɔndiya, o tɛ se ka bɛn dɛ. Donc o y'a to an ko Maliyɛnw ka hakɛ, an b'o kɛlɛ kɛ. O bɛnna mɔgɔ ma, an b'o kɛlɛ kɛ. O ma bɛn mɔgɔ ma, an b'o kɛlɛ kɛ. Bɛnni de défend. Donc u t'a défend, an fana Maliyɛnw t'a défend. Kɛlɛ o de, e bɛ fɛ k'i ta sɔrɔ, mɔgɔw t'a sɔrɔ, u tɛ se ka ɲɛ dɛ. I k'i ta sɔrɔ, an fana t'a sɔrɔ, bɛ ka nisɔndiya. Mais e ka soja, an nisɔndiya, o tɛ se ka bɛn dɛ. Donc o y'a to an ko Maliyɛnw ka hakɛ, an b'o kɛlɛ kɛ. O bɛnna mɔgɔ ma, an b'o kɛlɛ kɛ. O ma bɛn. Ka fɔ kɔrɔsɛnɛlaw ɲɛna, ka tila fɔ Maliyɛn bɛɛ ɲɛna. N'i ko hɛrɛ tɛ taa gɛlɛya kɔ. An bɛ ka ɲaɲɛ bɛ jamana na, k'an bɛ ka ɲɛbu fɛ. Mɔgɔ de sɔnna ka gɛlɛya kun, mɔgɔ de sɔnna ka kɔngɔ kun, mɔgɔ de sɔnna u sara, mɔgɔ de sɔnna dɔw jogina. Mun y'a to o kɔmɔgɔw u ye hɛrɛ sɔrɔ, u bɛ hɛrɛ la, u ka jamana tɔgɔ duman fɔ. An b'a ɲini Maliyɛn bɛɛ fɛ, Maliyɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan, u dusukun kelen, ka jamana in an ka bɔ dingɛ kɔnɔ. N'an y'a bɔ dingɛ kɔnɔ, a tɔ an b'o ɲɛnabɔ an dama ɲɔgɔn du kɔnɔna la. N'i y'a ye u bɛ dugu la, u bɛ kɛlɛ, mais ni magadu ka dugu la den kelen na, u bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan k'i kɛlɛ. An fana b'a ɲini Maliyɛn bɛɛ fɛ, ni tɛgɛ mara Maliyɛn kelen na, Maliyɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka Maliyɛndenw dɛmɛ. Bamanan ko n'i ka wujugu fa dɔ ta b'i kin. Ko caman y'a sɔrɔ ka tɛmɛ, a kɛra sabula da kan an bɔgɔ de tigɛra, sabula da kan dɔw b'u ka baara kɛ ka ɲɛ. N'an tɛ fɛ dimi ka don an na, n'an tɛ fɛ an ka maloya, n'an tɛ fɛ an kuma suru, f'an ka ko kɛ ko min bɛ mɔnɔ gan na, f'an ka ko kɛ ko min bɛ Maliyɛnw lakana k'u la kisi. Kuma fɔ, ne bɛ aw ɲininka o, sabu bi denmisɛnw caman bɛ yen, olu tɛ fɛn wɛrɛ fɛ, tɛ fɛn wɛrɛ ɲini ta ɲini kɔ. A nɔgɔlen yɛrɛ koyi, aw dun bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ ko bi, ne yɛrɛ ka musokɔrɔba tun bɛ min fɔ, a ko Sayidu, maakɔrɔba bɛ n'a fɔ Botoli, n'a ma bin bi, a bɛ bin sini. Anw ta banna, a tɔ tora aw de. Ne b'a dɔn k'a fɔ nin ye aw ka hami de. Aw bɛ fɛn min hami, aw bɛna taa k'aw denw n'aw mɔden minnu to, olu ka sini mina kɛ cogo di? Nka denmisɛnnin caman bɛ yen, tile kelen gɛlɛya, kalo kelen gɛlɛya, u tɛ s'a kɔrɔ dɛ. I b'a sɔrɔ furuko bɛ maa dɔ hami na, dɔw bɛ mobili ɲini, dɔw bɛ baara ɲini. Nin bɛɛ ka kan, nka fɛn min ka fisa ni nin bɛɛ ye, o ye jamana ka basigi, an ka baara de kɛ. An ka kundan yɛrɛ ye, Mali bɛ tasira min kan, n'a ka ɲi, wala n'a man ɲi, cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw b'o dɔn ka sago ne kan. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw hakilila k'a fɔ an ye dɔ fɔ Mali kana ani Maliya kana ko la, nka hali bi sago. O kɔni b'a kalama k'a fɔ min ye barika nin ye, u ko ni samiyaji u fori la, ka na ni fo nɛnɛ waati ye, k'u bɛ u ka minɛn tɔ ninnu doni ka Mali dugukolo bila. Ɲininkali min bɛ yen sisan, yala Mali marabaw na se ka faso in lakana papalikɛlaw kunbɛnni na wa? Sabu aw yɛrɛ ye lamɛnni minnu kɛ sisan, a kɛra i n'a fɔ u bɛ ka farikura da. Mali kan ka jɛɲɔgɔn wɛrɛ ɲina a yɛrɛ la wa? Faransi dawa ale ko Mali ni Wagner de bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ. Faransi dawa ko Mali ni Wagner de bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ. Mali ni Russie de bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ. Hali Emmanuel Macron a taara farafina dugu dɔw kɔnɔ, Cameroun bɛ o la, Guinée Bissau bɛ o la, jamana wɛrɛ bɛ o la. A dawa fɛn min b'a da, o de ye k'a fɔ Russie bɛ an fa dugukolo kan. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw fo ka perepelatigɛ di aw ma k'a fɔ nin kɛra Guinée Bissau de Emmanuel Macron. Guinée Bissau président ale de ye CEDEAO ɲɛmɔgɔ ye, nka a ye kuma minnu fɔ ye, kuma gɛlɛn dɔ ka ɲɛsin an faso ma. An ka kumaw lamɛn bani.
ayni kumani fo dogokun temene no Emmanuel Macron anta alame ayake nazarakana ambala je ka bayel bamanangana. Bismillah. Nous avons aussi partagé nos inquiétudes sur l'amplification des violences contre les populations civiles au Sahel. Nini président Umaru Ambalo anjera kanga hamina ko fo farafina tlibi enfant jamana deun kani halaki wale mun bekake. Plus largement maintenant dans toute la sous-région, et en particulier des exactions commises par les éléments mercenaires. Krangrani yana munumbe no be warmine ka keleki togola olu be ka danso wale mununta ka farafina tlibi enfant jamana deun segre. Déployés au Mali. Ni uka kelebolo be Mali kono. Et dont les agissements sont désormais documentés par les rapports des Nations Unies. Nuka danso wale nunu Wagner, pour ne pas les citer. J'ai fait part aussi au président Sissoko Embalo de l'alarme de la France et de ses partenaires face à ce qui s'apparente sous couvert d'opérations de lutte contre le terrorisme à des violences systématiques ciblant les populations peules. Nous avons partagé l'urgence d'enrayer cet engrenage qui pourrait ni halakili minnu bɛ se ka ni coroni baara minnu bɛ se ka kɛ an bɛ se ka dansigi k'a la cogo min. Madame la ministre. N'a fɔra k'a fɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ko Emmanuel Macron ye nin kuma in fɔ a taara fɔ k'a jira k'a fɔ Mali kɔnɔ ko fulaw de bɛ ka fa ne kɔni hakili la k'a fɔ ne y'a ka kuma faamu cogo la o de la hakilima dɔw ko gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ Faransi tɛ dunan ye. Nin dantigɛli kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra waati la waati min kɛlɛ juguba de tun bɛ tigɛ la ka Mali soldasiw sɛgɛrɛ. A fɔra studio Tamani fɛ k'a fɔ Mali soldasi 15 olu fagara jamanaden 3 ani pavalikɛlaw ka maa 40 maa 8. Ni kɛlɛtigɛ wale ninnu kɛra araba tɛmɛnen f'a kɛra Sogolo bɛ Segu mara la. Dɔw fana kɛra ka Mumba u bɛ Nara fɛ. Juma tɛmɛnen n'o bɛna jouer kalo 22 ma kɛlɛtigɛ wale dɔ fana kɛra Kati. Na hakili la k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen an ye ɲɛfɔli kɛ o la o senfɛ Mali sɔrɔlasi cɛ 1 fagara pɔlikɛla ma 7 k'olu fagara. O siratigɛ la sa cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw tuma min na bin kɛra marifatigi dɔw fɛ Mali kɛlɛ daga min bɛ Mali cɛmancɛ yan fan fɛ tuma dɔ la o ye Mopti mara ye. O kɛlɛ bolo ɲɛmɔgɔba n'ale ka kɛlɛbolo tɔgɔ ye ko Maliko ye a taamana ka taa kɛlɛdenw lajɛ fo kɛlɛda la. Min ye colonel Mamadu Masawule Samake ye a ko a bɛ kɛlɛcɛw fo ko barikada pavalikɛlaw taara binni min kɛ u kan u ye u kunbɛn ni kɛlɛ farin kɛlɛcɛya min ye ani fana y'a lajɛ a bɛ se k'u bilasira ni bilasiralikan minnu ye min b'a to bɛ jamana kumabɔli kɛlɛ min na u bɛ se k'a ɲɛ sɔrɔ cogo min. Kɛlɛ daga la kɛlɛbolo min bɛ n'o ye Mali ka surasi kɛlɛbolo ye o kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔ ani kɛlɛcɛw a ye ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka cɛsiri la. Pour la bonne réussite de leur mission du mercredi 27 juillet. Juillet kalo 27 don tɛmɛnen kɔni. En déroute les terroristes. U ka cɛsiri fɛ pavalikɛla ninnu ma se ka ɲɛ sɔrɔ kɛlɛ tiɲɛni pavalikɛla ninnu bolo laban u bolo la. Cette opération appuyée par l'aviation a permis de neutraliser Mali ka kɛlɛcɛw ka cɛsiri fɛ ani an ka sana kɛlɛcɛw fana ka dɛmɛ y'a to ninnu caman bɛ yen u ka kɛlɛ tiɲɛniw bolo minnu tun nana Mali sɔrɔlasiw daminɛ. Des dizaines de terroristes et de récupérer u ye pavalikɛlaw ka kɛlɛcɛ 10 caman fagara hali u ka kɛlɛminɛnw fana caman haluka kɛlɛminɛnw caman bɛ olu fana minɛ n'an ka sɔrɔlasiw fɛ. Des matériels de guerre. J'ai jugé bon de faire avion me porter sur le terrain. Ne kɔni colonel Mamadu Masawule Samake n yɛrɛ nana ka na kɛlɛcɛw sɔrɔ fo kɛlɛdaga la ni y'a yɛrɛ ka kuma ye nansarakan na. Pour d'abord fɔlɔfɔlɔ ye min ye porter mes éléments par rapport au beau travail ka
kata u fo ku barka da u ye baara ɲuman ba min kɛ parce que les faits portés sur les gars les ont mis encore plus en débandade. A kɛra sabu ye min y'a to minnu nanu daminɛ u tun hakilila k'a fɔ a bɛ kɛ cogo min kɛlɛ tiɲɛniw caman bolo laban tilala ka boli an ka sɔrɔlasiw ka kɛlɛ farinya fɛ. Entre-temps, les rassurer qu'ils ont tout le soutien du commandant. Kana f'u ye fana k'a fɔ kɛlɛ bolo ɲɛmɔgɔya soba fo ka se ɲɛmɔgɔbaw ma u bɛɛ lajɛlen b'u ka jigiya kɔrɔ. Au travail, aujourd'hui, le travail qu'ils sont en train de mener. Mais entre-temps, les rappeler essentiel lors des opérations. C'est il faut les appeler à plus d'engagement, plus de d'abnégation et surtout rester concentré à l'objectif. Posant davantage plus de pertes à ses min b'a to u bɛ dadigi kɛ juguw la cogo min cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔ in taalen min kɛra ani a yɛrɛ ka danganw caman bɛ ɲɔgɔn fɛ a ye fɛn min fɔ nansarakan na sisan aw y'o lamɛn cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw b'a dɔn kɔni ka fɔ mali kɛlɛ in mali sɔrɔlasiw dɔrɔn tɛ tuma dɔ la i b'a sɔrɔ aw bɛ Dana Amasagu dɔn Dana Amasagu ale ɲɛmɔgɔ ye Yusufu Toloba ye ani a ye baro kɛ ni kunnafoni lasela dɔ ye n'o ye Tijani Ouedraogo ye Dana Amasagu ɲɛmɔgɔba n'o ye Yusufu Toloba ye ale yɛrɛ ka hakilinata ye fɛn min ye nin kɛlɛ la a ye ɲɛfɔli kɛ anw yɛrɛ ye nin sɔrɔ fɛn min fɛ o ye Danaya TV ye nka hakilila ka fɔ min ye VOA Bambara ye olu fana ye ɲɛfɔli kɛ bisimila nka Yusufu Toloba an k'ale lamɛn a ka hakilinata ye fɛn min ye baara daminɛli transition nalen ni sisan cɛ basigi tɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ tiɲɛni ni a mɛnna Mali kɔnɔ a tɛ se ka bɔ don kelen mɔgɔ nana dɔrɔn ne y'a kɛlɛ ni sumaya o fɛn tɛ o la ne kɔni bɛ min fɔ aw ye ne m'a fɔ transition tɛ baara la a bɛ baara la mais a k'a kɛsiri dɛ ne m'a fɔ a tɛ baara la a bɛ baara la mais a k'a kɛsiri n'a o tɛ a bɛ taa ka an bolo da tant que Bamako jadisi ɲɛmɔgɔ ninnu m'a minɛ Bamako kɛlɛ nin tɛ ban ne de y'a fɔ ye dɛ transition ɲɛmɔgɔw ka hakili to o la u ka ɲɛɲini Bamako ban n'a olu y'a ɲɛɲini Bamako an minnu bɛ Congo kɔnɔ n'an jijara ne hakili la kɛlɛ nin bɛ nɔgɔya an b'a fɛ an ni surasiw ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais maa min y'a fɔ ko an ni surasiw b'a la ka baara kɛ peut-être a bɛ ka baga surasiw ma ou bien a bɛ ka baga dosow ma an kɔni surasiw tɛ yɔrɔ min na dosow b'a la ka baara kɛ n'a surasiw nana yɔrɔ min na fana an bɛ information di u ma u ka baara kɛ ayiwa ne kɔni t'a dɔn Wagner de ou bien Wagner tɛ mais ne y'a mɛn mɔgɔ dɔw nana u bɛ ka Mali dɛmɛ ne t'a dɔn mɔgɔ siya min don mais u bɛ yan ne hakilila ye min ye faamaw ka sigi ka fɔ boloda k'a fɔ ko kɛlɛ nin bɛ bolo min na bi ko kɛlɛ nin marifa dɔrɔn b'a ban a bɛ gɛlɛya dɛ bi a kɔri kɛra cogo di bi u y'a population tilancɛ sɔrɔ u bɛ ka surasiw kɛlɛ ne bɛ i ɲininka bi mɔgɔ ka taa kati attaquer jadisi ka taa kati attaquer alɛgɛ jadisi ka don Seware dugu kɔnɔ ka Seware attaquer alɛgɛ o la ne ka laɲini u ka sigi ka fɔ boloda population ni an ka bolo di ɲɔgɔn ma population k'a faamuya k'a fɔ dosow t'u jugu ye faamaw t'u jugu ye n'aw y'a fɛn o fɛn ye u y'a fɛn o fɛn mɛn u k'a fɔ Jalasago mɔgɔ min sara sisan san 3 ni kɔnɔ an ka pays dɔgɔnin na o mɔgɔ ma sa ka mɔgɔ ɲɛnamaw minɛ otage la a b'u bolo hali bi dugu kuturu bɛɛ kɛ bɛɛ minɛ ka kantigɛ ne bɛ min ɲini maliyɛnw fɛ u bɛ mankan fufu la an bɛ nin faama ninnu falen nin donna tan nin bɔra tan tant que n'a aw ma faama ninnu minɛ ka ɲɛ ka faama ninnu dɛmɛ ka kɛlɛ nin kɛ fo n'a aw nana ni faama 20 ye n'a aw y'a faama 20 falen. cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw tuma dɔ la aw bɔra nin kibaruya in joona dɔgɔkun tɛmɛnen kibaruya dɔ bɔra ka bɔ jamana kiritigɛlaw yɔrɔ ka fɔ nɔbilɛli sɛbɛn ka bɔ diɲɛ fantan 4 fɛ wala ka sin diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma a bɛ fɔ de ma ko mandat d'arrêt international komi ni jamana o jamana a kɛra i ka jamanaden o a kɛra jamana wɛrɛ den o n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ a ye kɔrɔ tiɲɛni kɛ o bɛnkan bɛ diɲɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ u b'u kan bila diɲɛ jamana tɔw ma k'a fɔ karisa wala karisalakaw u ye ko dɔ kɛ
komi nyoye jamana sharia kankoro soso wale an b'a nomine o tuma bɛ jamana o jamana kan a ɲinilen don jamana fɛ u ka ma kofɔlen ninnu u k'u gwɛlɛya a bɛ se k'an ka jamana lasɔrɔ cogo min wala ka sɔn nɔgɔya bolo da an bɛ se ka taa tigilama nɔfɛ cogo min o maa minnu bɛ yen n'o nɔminɛli sɛbɛn b'u nɔfɛ o ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye n'o ye dɔgɔtɔrɔ bubu sise ye hali mali yɛrɛ tangani minisiri a bɛ fɔ min ma ministre de la défense ani mali kɛlɛcɛkɔrɔw ka minisiri kɔrɔ n'o ye Cɛma Hubert Kulibali ye ani mali minisiri kɔrɔ min tun ka baara ye sɔrɔ ni nafoloko ye n'o ye Mamadu Igor Jara ye mali waribonba min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma Banque Malienne de Solidarité n'o ye BMS o ɲɛmɔgɔ kɔrɔ n'o ye Babaliba ye kibaru jɔnjɔnw sɔrɔla k'a fɔ u nɔminɛli kun tɛ foyi ye k'a fɔ k'u ye nafolo dɔw kunna tiɲɛ i n'a fɔ ka foroba nafolo jugujuguya sɔrɔdasiw ka kɛlɛminɛ sanko la hakilila jiginna jamana yɛrɛ kiribulon min n'o bɛ jamana nafolo jugujuguyali o sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ o nɔminɛli baaraw kɛ n'a bɛ fɔ a ma ko procureur de la république Bamakɔ yan o tuma minisiri min n'o ye jo sariya minisiri ye bi kiriko minisiri ye ale de tun y'o ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Mamadu Kasoge ye a tun ye dantigɛli kɛ waati jan tɛmɛnen ninnu na k'a fɔ a bɛ jamanadenw ladɔnniya k'a fɔ a sɛgɛsɛgɛliw n'o ye sɔrɔdasiw ka kɛlɛminɛ sanko n'a kɛra ka Ibrahim Boubacar Keita to fanga na ka jira k'a fɔ ko o sɛgɛsɛgɛli ninnu bɛ sen na kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye jamanakuntigi ka pankolonsan ye ani mali sɔrɔdasiw tun kan ka labɛn ni kɛlɛmina ani kɛlɛmarifa minnu ye a ko nafolo ninnu kunna tiɲɛna hali sɔrɔdasiw yɛrɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ u ye sɔrɔdasi ye u kan ka labalo cogo ɲuman minnu na ani u ka sɔrɔdasiw ka dagaw labɛnni hali min ye sɔrɔdasiw ka kɛlɛbolifɛnw olu sanni ko ye fo ka se bolifɛn minnu n'u kɛra sannifɛn ye ni min kɛra tiɲɛfɛn ye o minɛn minnu tiɲɛna k'o minɛn ninnu k'olu falen n'a tun fɔra k'a fɔ ko nin ko in bilara ko a ko tɛ sɛgɛsɛgɛ tuguni ale ko k'o tɛ tiɲɛ ye sariyatigiw ka fɔcogo la sɛgɛsɛgɛli dɔw ni olu taara tacogo kura la a kɛra sabu ye min y'a to a nana ye k'a fɔ mali foroba nafolo juguyara kosɛbɛ ko kɛra nin fɛn ninnu sanni na n'a tɛ bɛn fiyewu jatew ni nafoloko la sɛgɛsɛgɛlikɛlaw tun y'a sɛgɛsɛgɛ a fɔra ko nafolo mun ŋanamu na dɔ b'a a bɛ ɲini ka sefa wari miliyari 10 bɔ miliyari 9 miliyɔn 350 ani 120,000 ani 150 hakɛ wa n'i bɛ sanni kɛ sisan fɛn bɛ feere sugu fiyɛ la sannikɛyɔrɔ la sɔngɔ min na o sɔngɔ jate e ka se ka caman fara kan i bɛ se k'i ta sɔrɔ cogo min maa k'i ci ka taa buru san an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi burukara kelen ka kɛ dɔrɔmɛ 60 ye i ka taa fɔ k'a fɔ nburu feerela e ye nburu san 100 o kɔrɔ ye ko i ye dɔ fara sansɔngɔ ka tubabuw b'a fɔ o ma ko surfacturation a tɛ kɛ ŋanamu kɔ a tɛ kɛ nkalon labɛnni kɔ ko tiɲɛni min donna mali kɔnɔ dɔ b'a sefa wɛrɛ ye miliyari 29 miliyɔn 300 ni miliyɔn 11 ani 13,400 ani dɔrɔmɛ 12 ni 17 kibaruya in an ye nin sama ka bɔ kunnafoni labɛn so min kɔnɔ sɛbɛnw caman b'an bolo bi internet diɲɛ la minnu ye ɲɛfɔli kɛ nka yuruguyurugu yɛrɛ a ŋanamu minnu bɛ kɛ an tɛ dɔ lamɛn minisiri yɛrɛ fɛ wa n'a ye min fɔ o de ye dalu ye n'i y'a jateminɛ an ka société kɔnɔ a ka di bɛɛ ye bɛɛ bɛ wuli non yuruguyurugu kɔni an bɛ fɛ a ka ban jamana in kɔnɔ bɛɛ y'o fɔ Modibo Keita, Musa Traoré, ATT, IBK, donc Alpha Oumar Konare fo ka na se bi ma yuruguyurugu kɛlɛli bɛɛ bɛ ka a kuma fɔ kɛlɛ fana bɛ ka kɛ bon résultat dɔw bɛ ka sɔrɔ mais yuruguyurugu vraiment a tɛ ka segin kɔ kosɛbɛ donc n'i y'a ye o bɛ yen o b'a yira k'a fɔ ko gɛlɛyaw de bɛ a kɛlɛli la gɛlɛyaw a sources ka ca gɛlɛya dɔw o bɛ sɔrɔ an yɛrɛ ka société taabolo la parce que n'i y'a jateminɛ an ka société kɔnɔ an ka danbew an y'u bila kɔfɛ de telle sorte que yuruguyurugukɛla fɔlɔfɔlɔ o tun bɛ bila kɛrɛfɛ mais bi mɔgɔw bɛ waso n'o ye donc de telle sorte que yuruguyurugu a bɛ kɛ a tɛ maa si tɔɔrɔ donc minnu bɛ ka kɛ fana u b'o ta ka waso n'a ye mɔgɔw kan donc a tɛ mɔgɔw fana tɔɔrɔ bon maintenant n'i ko i bɛ kɛlɛ fana daminɛ
imana min somɔgɔ minɛ o bɛ wuli ka jɔ k'a fɔ ka nɔnɔ sa yuruguyurugu kɛlɛli a kɛra fɛn ye donc u tɛ sɔn kɛlɛ ka ɲɛsi u somɔgɔw ma mais n'a bɛ mɔgɔ wɛrɛw kun kan a ka di bɛɛ ye mais n'a ɲɛsira u yɛrɛ ma ou bien u somɔgɔ dɔ ma aw bɛ wuli nɔnɔ ko u bɛ ka kɛlɛ ɲɛsi politique mɔgɔw ma u bɛ ka dɔw bali ka kɛ candidat ye donc comme karisa ye karisa somɔgɔ ye o de y'a to u tɛ fɛ u bɛ fɛ k'a don dibi la pour que a kana se ka postuler donc u bɛ wuli ni o kumaw ye donc o ye gɛlɛya dɔ ye bon ensuite enquête kɔnɔ fana gɛlɛyaw bɛ yen parce que yuruguyurugu a bɛ kɛ dogo de la ni kɔni y'a ye a bɔra kɛnɛma c'est que wari tila cogo o man ɲɛ donc dɔ bɛ bɔ ni a ko ye kɛnɛma ou bien contrôle de kɛra contrôle y'a jira k'a fɔ ko yuruguyurugu kɛra n'o tɛ yuruguyurugu ko min bɛ kɛ a tɛ bɔ kɛnɛma donc n'i y'a ye a bɔra kɛnɛma dɔrɔn gɛlɛya dɔ de y'a to a bɔra kɛnɛma donc contrôle ninnu o fana tɛ ka kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na donc service ninnu fana kɔnɔ chef de service u caman tɛ k'u jɔyɔrɔ fa i n'a fɔ u kan ka baara kɛ cogo min na parce que olu de kan ka kɔlɔsili fɔlɔw kɛ pour que yuruguyurugu a kana se ka sira yɛrɛ sɔrɔ autorités fana ka moyen di u ka volonté politique manifester pour que a ka se ka kɛ bi na kɔni volonté politique a dafalen b'an bolo il suffit que mɔgɔw ka a sira tagama dɔrɔn parce que président a ko yuruguyurugu kɛlɛli kan kana maa si ɲɛda filɛ a mana taa bɔ mɔgɔ o mɔgɔ min kan an kana a tigi to yen a ka ɲangi donc an kana bi mɔgɔw kan mais an kana maa si to yen ni nɔ bɛ a ko la k'a fɔ i ye karisa somɔgɔ ye ou bien i bɛ nin position na société kɔnɔ o t'a la donc a mana ɲɛsin mɔgɔ o mɔgɔ ma a bɛ fɛngɛ aw y'a ye armée kɔnɔna na donc jalabatigiw u y'o bila justice ka disposition na donc état ka cadre baw olu fana minɛna a ko la opérateurs minɛna a ko la a ko bɛ continuer donc minɛni dɔw fana b'a fɔ ko minɛni bɛ k'a jɔ en réalité ko bɛɛ tɛ minɛko ye o ye fɔlɔ ye filanan minɛni bɛ ka kɛ mais a bɛɛ tɛ maabaw ye parce que ni maaba de minɛna donc o bɛɛ bɛ bɔ a kalama o ko bɛ yɔrɔ bɛɛ sɔrɔ ma bɔ k'a fɔ sisan ko mɔgɔ 1000 ani mɔgɔ 700 ani mɔgɔ 90 lamɛnna bon n'i ye mɔgɔw ɲininka u b'a fɔ ko ni comment dire u t'a dɔn k'a fɔ ko nin baara bɛɛ bɛ ka kɛ donc o baara kɛtɔ la mɔgɔ minnu kan ka minɛ u caman minɛna donc dɔw bɛ yen u man ka minɛ problème t'a la u tɛ minɛ mais ni kiri kɛra n'a yɛrɛ la k'a fɔ u kan ka minɛ u bɛ tila ka minɛ donc o yɔrɔ fana bɛ yen maintenant au delà de ça sensibilisation de kan ka kɛ pour que bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ yuruguyurugu a kɔlɔlɔ a bɛ bɛɛ de kan mɔgɔ si man ka sɔn yuruguyurugu ka kɛ a ɲɛna. cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye minnu nɔ minɛlen don yala u na se ka jagoya kana n'u ye wa sabu ni jama fanba tɛ mali kɔnɔ kiiritigɛbulon min b'an ka kiiritigɛbulonw ni san cɛ ko ninnu minɛkun tɛ foyi ye k'u ye foroba nafolo jugujuguya sɔrɔlasiw ka kɛlɛminɛ sanko la aw yɛrɛ minisiri lamɛn sisan minisiri sɔrɔsi jalatigibaw caman bɛ kaso la maa minnu bɛ kaso la madame buhari fili sisogo ale tun ye sɔrɔ minisiri ye général Bemba Musa Keita ale tun ye sɔrɔlasiw ka kɛlɛdaga ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye mali sɔrɔlasiw hajunɲɛfɛnw fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye hajunɲɛfɛn fo ka se taji ni taliko ma ale da bɛ o la nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye mali marabaw ka nɔminɛli sɛbɛn bila sabu min ye Ibrahim Boubacar Keita yɛrɛ denkɛ ye ale fana nɔminɛlen don fo ka se bi ma o tun jujɔna kabili san 2021 hali bi ale ma se k'a lasɔrɔ k'a di kiiritigɛlaw ma sariyatigi dɔ ɲininkalen n'o ye Ibrahima Kalilu Ture ye studio tamani fɛ a ko ni a y'a sɔrɔ bɛnkan bɛ mali ni o jamana kofɔlen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ tuma dɔ la a bɛ se k'a ɲɛ sɔrɔ nka ale kɔni fana limaniyanen don k'a fɔ minnu bɛ nɔminɛli bɛ k'a ɲɛsin mɔgɔ minnu ma n'i y'a jateminɛ a bɛ n'a fɔ minisiri yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɔ cogo min nin ye politikiko kɛlɛ de ye ka tɛmɛ sariya ko kan ale kɔni ɲininkali min kɛra ale ye ɲɛfɔli kɛ o la Ibrahim Khalil Touré sariya dɔnna don ale ɲininkali min kɛra studio tamani fɛ a ye fɛn min fɔ an t'o lamɛn. Il est une chose de lancer un mandat et il est une autre chose d'activer ce mandat, de mettre en œuvre ce mandat de bout en bout. Il y a toujours
mɔgɔw kɔni minɛli sɛbɛn wala nɔminɛli bɛ ta ka mɔgɔw ɲɛɲini u bɛ se ka sɔrɔ ka minɛ cogo min nka o tɛ u minɛli ko nɔminɛli sɛbɛn bila u nɔfɛ k'a fɔ ko u minɛna o kɔni y'a dama ko wɛrɛ ye tuma dɔ la. Il est une chose de lancer un mandat et il est une autre chose d'activer ce mandat, de mettre en œuvre ce mandat. O nɔminɛli o le bɛ se ka lawaleya cogo min fana y'a dama ko wɛrɛ ye koyi. Boutambu. Il y a toujours les annonces de mandat d'arrêt. Tuma bɛɛ lajɛlen na nɔminɛli bɛ ta ka maaw sɛgɛrɛ jamana ni jamana cɛ. Qui annonce ces mandats? Le procureur de la République. Mɔgɔ min bɛ nɔminɛli wele da kɛ o ye jamana sariya matarafaba ye min bɛ nɔminɛli kɛ kɔni. Devrait prendre le relais et informer. En informant maintenant la procédure juridique. N'a a ɲɛfɔra k'a fɔ karisa nɔminɛlen don an faso Mali fɛ a bɛ jamana o jamana kɔnɔ aw k'a dɔn k'a fɔ a kan welelen don joona sigilen don sariya la. D'ores et déjà engagé. Maintenant, il s'agira ensuite d'informer la police des frontières. Sisan diɲɛ sɔrɔlasiw minnu bɛ jɔ jamanaw donda la n'a bɛ fɔ ma police des frontières n'olu ladɔnniyana tuma min. Au-delà, si la police des frontières n'arrive pas, ni jamanaw donda la policiw ma se ka ɲɛ sɔrɔ a la tuma min. De passer par les voies interdiplomatiques. Jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o tɛmɛsira dɔw bɛ yen u bɛ damakasi ni welewelema kɛ ka bɔ i n'a fɔ Mali ta in a bɛ bɔ Mali la ka jamana tɔw sɛgɛrɛ. Les États, si ces voies aussi n'aboutissent pas, n'u fana ma ɲɛ sɔrɔ tuma min. Il s'agira aussi maintenant de passer par Interpol. Ni o ma ɲɛ sɔrɔ fiyewu diɲɛ yɛrɛ polisiw ka tɔnba bɛ yen n'o ye Interpol ye. Interpol ne va pas appréhender les personnes, mais Interpol va... A tɛ k'a fɔ ko ni a fɔra diɲɛ polisiw ye ko b'a tigi minɛ nka olu bɛ se ka min kɛ. Mettre la notice rouge, donc les agents du... Olu fana bɛ a ko nɔminɛli boloda u bɛ sɛbɛn bɔ sɛbɛn min b'a jira k'a fɔ karisa kan welelen don ka taa sariya jaabi. Wala karisa kɔni n'aw y'a ye o bɛ sɛbɛn ni bigi bilenman ye k'a fɔ n'a yera dɔrɔn a ka minɛ. Dans lequel la personne visée se trouve ont la capacité. N'a bɛ jamana o jamana kan a se kɔni o jamanaw ye. Maintenant d'aller arrêter la personne. Ka taa a jamana o jamana sugu jamana kan a tigi bɛ se ka laminɛ yen kaw fɛ cogo min. De l'extrader. K'a sɔrɔ ka a bila jamana min kɛn bɛ k'a nɔ minɛ k'a bila olu ka bolo kan. N'a y'a sɔrɔ fɛn bɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan minnu ye aw haminakow ye u ye fɛnw sɔngɔ damatɛmɛ yɛlɛ o kɔni kɛlen don gɛlɛyaba de ye n'o ye malidenw ka diɲɛ don o don. Mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'a fɔ foyi tɛ sugu la fo k'a sɔrɔ dɔ farala o sɔngɔ kan. Talifɛn ko taji balo fɛn o fɛn n'o ye jamanadenw haju ɲɛ fɛn ye hali n'a y'a sɔrɔ ko fɛn ninnu malidenw mago b'u la kosɛbɛ hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko a tɛ k'a fɔ k'a tɛ sugu la koyi nka a sɔngɔw a nana kɛ fɛnw sɔngɔ bi yɛlɛn ka kɛ ka se hakɛ dɔ ma. Jamanaden minnu bɛ yen ni sɔrɔbatɔw fɛ olu ka fɛnw sɔrɔ dɔ de bɛ fara olu ka kɔlɔlɔ kan. Gɛlɛya diɲɛ fantan naani fɛ ani dɛsɛ min n'o bɛ faso kɔnɔ faso ka se ka a sɔngɔ fɛnw sɔngɔ bɛrɛ dɔw n'a jira k'a fɔ an faso Mali kelen dɔrɔn tɛ nka hali fɛn minnu bɛ yen n'u kan ka sɔrɔ an fɛ Mali kɔnɔ dɔ farala nin bɛɛ lajɛlen kan. Ɲininkali minnu kɛra dɔdɔni feerekɛbaw fɛ olu ɲininkali olu ko k'olu nɔ t'a la koyi ko n'an ka misali ta min ye fini kilo n'a tun gɛlɛyara 90 don nka an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi fini kilo ye 200 ni dɔrɔmɛ 20. Malo min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma Gambiyaka ale tun bɛ feere a 50 kilo tun bɛ feere 3,000 ni 400 n'a tun gɛlɛyara o tun ye 3,000 ni 500 ye nka an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi o 50 kilo taara fo 4,000 ni 200 tuma dɔ la yɛrɛ i b'a sɔrɔ dɔ faralen don a kow kan. N'i y'a jateminɛ yala nin sɔngɔ ninnu bɛ yɛlɛn ka se hakɛ jumɛn ma. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw e ka dabilenni yɛrɛ ye dabilenni a jalan a kilo tun bɛ di dɔrɔmɛ 100 nka an bɛ waati min na i n'a fɔ ko bi fan dɔw la dɔrɔmɛ 400 ani dɔrɔmɛ 70. Kababɔrɔ o tun bɛ feere 2,000 ani 200. Tuma dɔ la n'a gɛlɛyara o tun ye 3,000 ye nka ale bɛ feere sisan 5,000 ni 600. Olu yɛrɛ kɔni fɛ ko tali sɔngɔ b'a la. Shɔ kilo ale tun bɛ feere
drome bidru sho kilo tun bɛ feere bidru ani duru n'a tun gɛlɛyara tun ye 60 ye nka sho kilo taara bi fo 120 dɔw yɛrɛ b'a feere fo 130 tulu litiri min tun bɛ di 20 litiri min tun bɛ di 2,800 o taara fo 5,000 o de la tobilikɛlaw ka dɔgɔn bi min t'a fɔ gwatigi ye ko dɔ fara nasɔngɔ kan hali anw yɛrɛ minnu ye baarakɛlaw ye tulu litiri tun bɛ feere 160 sisan a dɔgɔyalen 260 ye min ye farani mugu ye o tun ye 3,200 ye an bɛ don min i n'a fɔ ko bi tuma dɔ la o ka ca ni 5,000 ye nin gɛlɛya ninnu dɔw ɲininkalen ko nin gɛlɛya ninnu bɛ bɔ fan caman fɛ samiya ko b'a la sabu cikɛlaw sango cikɛla caman bɛ minnu ma ci kɛ ka sabu kɛ bingani walekɛbaw ye o de la ni papalikɛla ninnu ko olu nana silamɛw lafiyali kama n'a fɔra k'a fɔ hali minnu ye sɛnɛkɛlaw ye olu bɛ bali k'u ka ci kɛ ne yɛrɛ jose kɔni m'a faamu cogo min na mɔɔw bɛ se ka bali ka t'u ka ci kɛ ne kɔni m'o faamu nka n'an sera ka papalikɛla ninnu sɔrɔ fɛn min b'a to u bɛ taa sɛnɛkɛlaw ka taa kɛlɛ bin sɛnɛkɛlaw kan u kana ci kɛ o fana kɔni ye ko gɛlɛnba ye n'a fɔra k'a fɔ mɔgɔw tɛ bila ka ci kɛ nka n'u ye jateminɛ fana kɛ Rusila kɛlɛ ani Ukraine kɛlɛ u nana ko bɛɛ lajɛlen gɛlɛya ka sabu kɛ cikɛlaw ka kɔnɔguwan ye ne yɛrɛ ka ɲininkali tun sera Musa Mara ma a n'a ye barosigi min kɛ sabu politikimɔgɔw ani jamanadenw olu caman ka haminako ye fɛn min ye o ye k'a fɔ a ka dɔgɔ olu ka kungo an b'a fɛ ka kucalakaw ɲininka ka Sigasokaw ɲininka ka Joyila Bugunikaw ɲininka Sigaso mara ani Buguni mara ani Kita mara yala Mali ye hakɛ min sɔrɔ kɔɔri la sango yala Mali n'o ɲɔgɔnna sɔrɔ sawa a tuma dɔ la a bɛ sɔn ka gɛlɛya cogo min an ka faamuyali sɔrɔ nin ko la an ka Musa Mara an k'ale fana lamɛn Musa Mara cikɛla dɔw ko ma ko Jose aw ni faamaw n'aw sigira a ka kuma bɛɛ politiki kuma bɛ taa anw yɛrɛ minnu ye cikɛlaw ni kungokɔnɔmɔgɔw ye ɲinɛ yɛrɛ bɛ k'anw kɔ yɛrɛ anw ka haminako ye salon an kɔni ye ci kɛ Mali ye kɔɔri ci kɛ fo ka farafinna bɛɛ da kɔɔri tɛ ci kɛ fɛn min kɔ n'o ye nɔgɔ ye anw fo ka se samiya donda ma anw ma nɔgɔ sɔrɔ e b'a kalama Jose nin y'a kalo 3 ye avril ne tun bɛ Sikaso cikɛlaw nana ne ma anw bɛ deli ka nɔgɔ sɔrɔ cogoya min na anw ɲɛ bɛ min na ɲinan ta bɛ sɔn ka kɛ farati yɛrɛ mara ne ko cogoya de ko ɲinan ta bɛ sɔn ka kɛ farati ne ye baara kɛ CMDT la ka ca ni san 25 ye nɔgɔ bɛ san tuma min na olu ne Musa Mara de baara kɛ CMDT la maintenant ale kɛlen ka nin fɔ ne na ne tun t'a kalama o parce que avril CMDT comptes k'a ɲɛnabɔ k'a sɛgɛsɛgɛ 1998 1999 2000 donc kɔɔri ko ani nɔgɔ ko ani CMDT zone bɛɛ n b'a lahalaw caman dɔn mais ne tun t'a dɔn ko avril nɔgɔ ma se bawo CMDT ko bɛ cogoya di n'an bɛ na ɲinan kɔɔri mana sɛnɛ sisan yɔrɔ kɔɔri bɛ ka sɛnɛ sisan kɔɔri bɛ falen kɔɔri bɛ tɔmɔ octobre kana se décembre CMDT bɛ camion bila ka taa kɔɔri nɔfɛ u bɛ taa ni camion ye ka taa kɔɔri nɔfɛ u bɛ taa ni nɔgɔ ye san wɛrɛ nɔgɔ u bɛ taa di paysanw ma donc samiya kalo 6 yanni samiya cɛ bɛɛ ka nɔgɔ b'i bolo ne famana CMDT ma tene o de la o selen ne ma ɲina avril kalo 4 ou bien kalo 3 yanni samiya daminɛ cɛ k'olu ma nɔgɔ sɔrɔ ne ko n ko ko dɔ bɛ senna ne nana Bamako dɔrɔn n ye communiqué kɛ n ko a y'aw janto ɲɛmaw bawo tuma min na o y'a sɔrɔ u bɛ ka labɛnw sabati ko Mali ye bɛɛ dan kɔɔri sɛnɛ na ko ka taa fɛti kɛ o la Asimi taara Kucala ka taa fɛti kɛ mais ne ye communiqué ka sɔrɔ Asimi ma taa a kɛra yanni Asimi ka tali cɛ président ka tali cɛ n ko a y'aw janto ko dɔ bɛ senna n'an ma na ni nɔgɔ ye ka di cikɛlaw ma a kɛra CMDT zone ye minnu bɛ kɔɔri sɛnɛ a kɛra minnu bɛ fɛn tɔw sɛnɛ an ka nɔgɔko in bila sɛma sinon samiya bɛ tiɲɛ ni samiya tiɲɛna Mali la Mali bɛ tiɲɛ o ka girin ni fɛn bɛɛ ye Mali kɔnɔ parce que maliyɛn n'an ye 10 ye 8 bɛ balo samiya de la ne ye o communiqué lancé ka tila ka lettre sɛbɛn k'a ci ka taa premier ministre ma k'a ci ka taa président ma ministre de l'agriculture fɛnɛ k'a ci ka t'o ma n ka y'aw janto o kɔfɛ u ye maaw fara ɲɔgɔn kan conseil de l'agriculture ko nɔgɔ ko kɔni k'a nɔgɔyara ko maaw bɛna nɔgɔ sɔrɔ bi an filɛ yɔrɔ min na samiya daminɛna ka dɔgɔkun caman kɛ mɔgɔw mago bɛ nɔgɔ min na n'i y'a kɛ 100 ye 40 de bɛ yen bi n'i y'a kɛ 100 hali 50 tɛ yen mais n'an ka ɲɛmɔgɔw kumana u b'a fɔ ko nɔgɔ ko nɔgɔyara ou bien tuma dɔ la u b'a fɔ ko bon yanni nɔgɔ ka na
aw ye sagabow ni misibow n'a bɛ fɔ ma ko engrais organique tubabukan na a ye o kɛ foro kɔnɔ yanni nɔgɔ ka na an bɛ samiya cɛmancɛ la Jose ne sirannen don dɛ hali n ye communiqué min kɛ n'i bɛ ka kuma fɔ sisan n y'o kuma fɔ n y'a fɔ ni mun ye n ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ bi wa gɛlɛya dɔw kun bɔlen don jamana ɲɛmaw an kana an to o gɛlɛya ninnu kɔnɔ an ka taa gɛlɛya wɛrɛ créer tuguni kɔfɛ kuma in nana ni o de an ka kɔfɛla suma an ka se k'an ɲɛsin nin gɛlɛya ninnu ma bawo nin gɛlɛya in kɔni a bɛ kɛ quoi an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ parce que ne ɲɛ t'a la an bɛna se ka nɔgɔ lase maaw ma cogoya di k'o bɛ se ka kɛ samiya kɔnɔna na ka nafa sɔrɔ samiya kɔnɔna la an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ ne dalen t'a la Jose donc an ka labɛnw sabati ni sɛgɛnnafiɲɛfɛnw ma sɔrɔ ma caya maaw ka sɔrɔ bɛ dɔgɔya kɔngɔ jateminɛ dɔw yɛrɛ kɛra ko donna nataw la période de soudure tuma la san wɛrɛ tuma ninnu na ko maliyɛn 8,000,000 fo 10,000,000 k'a bɛna kɛ ko kɔngɔ bolo la balo t'u bolo o kow bɛ sen na donc an ka labɛn sabati ka o kunbɛn n y'o fana fɔ n ka kuma kɔnɔ donc nɔgɔko in kɔni Mali problème belebele don dɛ nin tun ye Musa Mara ye ni Ala ye sini jira na bɛn kuma mɔgɔw u bɛna taa Bamakɔ sugufiyɛw la ka ɲininkali kɛ an bɛ ɲininkali kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔyabaw min sigilen don fɛnw sɔngɔ bɛrɛ bɛnko la ani jamana yɛrɛ haju ɲɛfɛnw bɛ se ka sɔrɔ cogo min an bɛna wuli ka sanfɛ ka ɲininkali kɛ ni waati ninnu n'a y'a sɔrɔ jamana marabaw bɛ kalama u ka se ka jaabili d'an ma yala fɛnw sɔngɔ ko sabu an y'a mɛn k'a fɔ sukaro yɛrɛ tɛ sɔrɔ fɔlɔ la tun taara fo 130 dɔw ko 140 an y'a mɛn kunungo ka jira k'a fɔ sukaro mugu yɛrɛ tɛ sɔrɔ yɔrɔw la yala min ye seribala ye an ka sukaro bɛ bɔ yɔrɔ min yala o tuma olu ye bɔli de jɔ wa sabu olu fana bɛ se ka sukaro bilenman hali n'an tun t'o fɛ n'o bɛ sugu fiyɛ la tuma dɔ la a nafa sukaro gɛlɛya kama sukaro yɛrɛ tɛ sɔrɔ ne kulo b'a la a bɛ ka ɲininka sukaro man kan ka feere 140 a y'a ɲininka sukaro ko la ko a bɛ sukaro feere 140 ko sukaro man kan ka feere 140 120 de don u y'a labɔ kɛnɛma an mɔgɔ 4 o bɛ kɛlɛ kalabankura yan minɛni tun bɛ sen na dɛ a bɛ sen na yɛrɛ de donc ne bɛna mun fɔ an ka commerçant d'État an ka sukaro ye ka to yen sinon baara b'an bolo de baara b'an bolo ka to cogo di n'i ma minɛ a bɛ kɛ cogo di i ɲɛ bɛ ninnu na ni taara lajɛ mɔgɔ 100 o 100 ni taara lajɛ 20 bɛɛ bɛ baara kɛ 80 bɛɛ bɛ baara kɛ wali butigiw la u nani minɛ wali butigi la wa 8 sara ou bien wa 10 sara a bɛ wa 40 sara a bɛ taa jɔn ka compte la compte de don n'o de don a bɛ bɔ compte de la ye baara kɛ i ka somɔgɔw bɛ so kɔngɔ b'u ɲini k'u faga nana minɛni na u yi minɛ taara wa 40 sara i bɛna mun de dun foyi donc vraiment an bɛ degun la vraiment sɛgɛn kojugu quoi ni wele kan bɛ bolo k'a lase ani Mali autorités bon nga wele ke o ye u ka lajɛ no gouvernement do wa ou bien mugu wɛrɛ do u ka lajɛ vraiment u ka mugu lajɛ k'u to yen u k'u lajɛ k'u to u ka baara la n'a ma gɛlɛya wallahi an t'a gɛlɛya o sukaro a kun bɛ 120 la an b'a feere 120 mais sisan kun bɛ 7,5 ni 500 o bɛ se ka feere 120 ne b'o ɲininka o la donc vraiment n'u b'a fɛ ka n ka baara bila u k'a fɔ n ye an ka baara bila sinon nin kɔni wallahi kuma foyi t'o la a bɛ 80 la bi ko a bɛ 80 la bi sukaro bɔra kɛlɛ a bɛ et puis n'i taara commerçant la de na a y'a ɲɛfɔ sisan n'i taara sukaro san recette d'i ma dɛ cogo di minɛ bɛ se recette la cogo di recette d'i ma sukaro ko la b'a fɔ ye ɲɛnɛ kɛ recette d'i ma sukaro ko la u tɛ sɔn ne b'a dɔn ne t'a dɔn a ma se k'u ɲininka ne ye ɲininka o ma jaabi foyi di ne ma ko patron ka recette kana k'a la minɛnw t'o recette k'a la minɛnw t'o recette k'a la mais sukaro recette tɛ k'a la ɲininkali kɛ aw minnu taara est ce que recette dira aw ma sukaro ko la a tɛ d'i ma recette d'i ma i bɛ minɛn 100 minɛn san u b'a bɛɛ sɛbɛn ni sera sukaro ma ko sukaro ma k'a la dɛ ko sukaro recette la ko cogo di
ne taara san ne taara sukoro san sukoro bɔra 2 san u ko ne RST kala n kɔma ne RST kala to ye ne taara san ko ne RST kala ne taara to ne taara donc ne na wabina wabidu sani kɛ i bolo i bɛ RST de ma bi RST kɛ n ka sukoro la cogo di o y'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ bɛ yen ne fana y'a ka sukoro to sisan est-ce que a ka d'aw ye aw ka sukoro feere de wa aw bɛ sukoro ye ka to yen mais bon a ka d'an ye an ka feere mais sisan kɔni minɛni mun b'a la an b'a bila de parce que sen taw an b'a bila de aw bɛ sukoro feere bila aw bɛ sukoro feere bila an b'a bila o kɔni o ye n ka weleli kan aw ka lajɛ k'a bila parce que ɲɛmɔgɔ mun bɛ yen sisan o ma se ka foyi fɔ an ye foyi ma fɔ dɛ foyi ma fɔ aw ye donc aw ka lajɛ aw ka bila o dɔrɔn de don ne ka kumakan ye nin aw ka lajɛ détail aw ka sukoro lajɛ aw ka to yen ou bien hali n'aw b'a feere aw ka bɛɛ feere ni tantan ye kilo t'a la kilancɛ t'a la a y'a faamu ou bien aw ka bila yɛrɛ de ne kɔni bi na sukoro bɛ ne bolo dɛ mais ne b'a bila parce que wallahi client sogoma client mun donne ka sukoro ko la a bɛ mɔgɔ t'an bɔ ne b'u bila fo sukoro tɛ ka sɔrɔ a bɛ ne bolo mais ne tɛ se ka feere parce que ne bɛ siran ne bɛ siran kojugu ne bɛ siran et puis aw kana yɛ dɛ aw bɛ minnu dɔn olu bɛ taa aw di olu ma o fana ye question de ye aw bɛ minnu dɔn aw bɛ sukoro feere olu ma olu bɛ taa aw di olu ma ko cɛ in bɛ sukoro feere 160 aw tɛ taa kuma fɛ yan a bɛ kɛ tan nka sini don kibaru an bɛna lajɛ ka yaala sugu dɔw kɔnɔ an baaraɲɔgɔn minnu n'olu bɛ Kayi Kolokani Kulukɔrɔ Sikaso Mali fantan 4 fɛ aw fana ka sigida la a y'a lajɛ a ka don sugu fiyɛw kɔnɔ ka se feerekɛlaw fɛ sɔngɔ bɛ cogo di mun n'a yɛlɛnna dabali jumɛn b'a la ni Ala sɔnna ma an bɛn'o lase inshallah.